Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. sur 20 ye aw ka jɛmukan ye min bɛna kuma an ka buna hadamadenya kan sigi ko balimaya siraw furu ko buna hadamadenya tɛmɛsiraw an ka teriya siraw o ni a ɲɔgɔnna camanw 19 sur 20 tarata o tarata radio chaîne 2 kan Hawa Diallo ale ni an ka maa faamuyalenba wɛrɛw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka kuma an ka buna hadamadenya kan 19 sur 20 nɛgɛ ɲɛ 16 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se nɛgɛ ɲɛ 18 ma radio chaîne 2 kan aw ni Hawa Diallo ni a ka maa welelenw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum salamu alaikum hammalaka landinu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanimau salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum alakira kanibalu salamu alaikum wa alaikum salam salamu alaikum dina kanumau salamu alaikum matini wange salamu alaikum amala kalaneu salamu alaikum wa alaikum salam. An bɛ radio chaîne de kanubaw bɛɛ lajɛlen fo ni waati in na ka kɛɲɛ ni aw ka sangaw ye mɔgɔ sɔgɔlen bɛ 95.2 la ni waati in na an ka foli b'i ye 19 sur 20 ni ye kɛnɛ sigitɔla ye Mamadu dinɛ tigilamɔgɔw aw salamu alaikum chrétien dinɛ tigilamɔgɔw aleluya sabu a bɛɛ bɛnnen don ba Maliba in de kɔnɔ awɔ bɛɛ bɛ kunyandi minnu yɛrɛw tɛ dinɛ la aw yɛrɛ ka foli bɛ yan laadala ko dɔnbagaw aw yɛrɛw ni ce aw yɛrɛ ye donso den n'a fa n'a ba aw ni ko aw dansogo aw minnu bɛ k'an lamɛn ni waati in na aw ka cakɛyɔrɔw la aw ka bolimafɛnw kɔnɔ sugu fiyɛw kɔnɔnaw la aw ka butigiw kɔnɔnaw la an ka foli b'aw ye 19 sur 20 nin ye kɛnɛ sigitɔla ye Hawa Diallo Umu Jara Jɛman ka kalandeni ni y'ale nakan ye ni ala sɔgɔma fana bi sɔrɔ fana ni Muhammadu tɛrɛ fana a bi sɔrɔ fana kiyama karamɔgɔw bɛɛ lajɛlen bonya bɛ baro in kɔnɔna la karamɔgɔ minnu bɛ balo la ni waati in na aw ni ce aw ma tɔ to anw ye aw ni bilasiraliko ɲuman aw ni ladiliko ɲuman aw ni lakɔlɔsiliko ɲuman minnu yɛrɛw fatulen don an bɛ dugawu k'u ye minnu y'an kɔ taama in na ala ka yenw sa y'u maniya ye ala k'a mɛn k'u sama sarakatu la minnu y'a kɛ ala ye k'a fɔ ala ye k'a to ala ye ma sɛbɛ tɛ o kalandeni bɛ ka don kalanbulon kɔnɔ ni waati in na n'a karamɔgɔw ka yamaruya n'u ka bilasiraliw ye n'u ka duwawu ye n'an ka ɲɛmɔgɔyaso ka danaya ye a ye kalandeni dɛmɛ ni duwawu ye ala kana kuma b'a dɔn an da kuma min bɛ bɔ an da ala k'a kɛ du jɔ kuma ye ala k'a kɛ faso jɔ kuma ye
ala k'a kɛ hadamadenya dilanni kuma ye k'a kɛ sinji tuguli kuma ye k'a kɛ furu sinsili ni furu dilanni kuma ye yarabi ala kana kuma b'a don kalandennin da sabu fɛn bɛɛ b'a den wolo kuma de b'a ba wolo a ye duwawu kɛ kalandennin ala ye mansa min ye hinɛ mansa ala ye mansa min ye makari mansa jaja manu manyumanyo ani surafaro dan tɛ aw la aw minnu y'anw kanu an kumakan nɔfɛ aw minnu kɛra anw fɛ an kumakan nɔfɛ a t'an fiɲɛ dɔn an t'an jɛya dɔn hali n'an ye so na a siri fɛn di aw ma an ti kɔ aw la a y'a barika kanu na kanu kuma man ca maa tɛ se ka diya bɛɛ ye o i tɛ se ka goya bɛɛ yɛrɛ fɛnɛ masa ramani min ye an dan ka sankolo ni dugumakolo da o kɛra cɛba min kanu kama bɛɛ ma k'o fɛ o tuma a kana k'i kɔnɔ ko bɛɛ bɛ k'i fɛ ayi ni bɛɛ kɛr'i fɛ dɔrɔn tɛ si i yɛrɛ ma an wɛrɛ t'an ɲini bɛɛ ka kan fɛ aw minnu yɛrɛ t'an fɛ aw ni ce aw yɛrɛ ye aw fɛnɛ ka foli bi yan sabu n'aw fɛnɛ tun tɛ ko dɔw tun bɛ o tun tɛ ɲɛnabɔ aw jɔyɔrɔ bɛ adamadenya kɔnɔ tanti umu tun b'a fɔ yan sanga ni waati bɛɛ ne yɛrɛ y'a jɔyɔrɔ ye aw minnu t'an fɛ kɔni an ka go aw minnu ye bilahi lezi aw jɔyɔrɔ bɛ adamadenya kɔnɔ ni bɛɛ kɛr'i fɛ dɔrɔn a man ɲi a tɛ kɛ si ye o tuma ala kana an nege bɔ an kanubaw la ɲɔgɔn bilasira dunun k'an bɔra ɲɔgɔn lamɛnli dunun k'an bɔra ɲɔgɔn sɔnfɔ dunun k'an bɔra ɲɔgɔn kɔrɔfɔli dunun k'an bɔra ɲɔgɔn tanu yɛrɛ dunun k'an bɔra ne min da bɛ kuma la nin waati in na a tɛ komi ko jogo tɛ ne na o ayi masa ramani m'o jɔnda jogo tɛ maa min na ɲuman b'i la cogo min juguman b'an bɛɛ la ten tɔ a tɛ komi ko dɔ b'e la k'o t'a to k'i tɛ mɔgɔw ta fɔ dɛ a tɛ komi ko jeli b'e sen na k'i bi ban ka mɔgɔ wɛrɛ ka jeli furakɛ dɛ ayi bɛɛ n'i ka fura sababu de don o tuma kalandennin sigitɔ filɛ nin ye kalanbulon kɔnɔ sigida bɛ se ka dilan cogo min na du bɛ se ka diya cogo min na furu bɛ se ka timiya cogoya min na siniɲɛsigi o bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na ni baara in bila kun ye sen ka o de ko ye an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka ɲɔgɔn bilasira mun bɛ yen n'o man ɲi an k'o fɔ olu bɛ se k'a to yen cogo min na k'o corriger cogo min na k'o bɔ an ka jɛw kɔnɔ k'o bɔ an ka taabolow kɔnɔ an k'olu to yen minnu ka ɲi an k'olu fɔ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ n'o ye an k'olu ta an bɛ se ka baara kɛ ni mun ye an ka mɔgɔya kɛ n'o ye
baro sigitɔ filɛ nin ni aw ka bonya ye n'aw ka yamaruya ye a ye kalandennin dɛmɛ ni duwawu ye ka duwawu kɛ aw ye ka segin ka duwawu ɲini aw yɛrɛw fɛ ya rabbi ala ka kuma ninnu kɛ kuma sabatilenw ye ala k'a kɛ kuma barikalenw ye ala k'a kɛ du jɔ kuma ye ala k'a don tulo kunnandiw la hakili ɲumanw ka baara kɛ n'a ye Basolo bita ye a ka nɔgɔ i b'a fɔ a ma nɔgɔn cogo min na bi 19 sur 20 kɛnɛ bɛna boli mun kan bi baro bɛna taama mun kan Basolo ne yɛrɛ sɔn ne dɔgɔmusow ani n dɔgɔkɛw ani denw ani n filanw n'o tɛ ne ba ne tɛ se ka foyi fɔ i bonya bɛ baro kɔnɔna la ne fa i yɛrɛ sen b'a la aw de y'anw bangebaaw ye an tɛ se k'aw ladi o ayi an bɛ aw de lamɛn o tuma baro in sigitɔ filɛ aw ka bonya kɔnɔ bi baro bɛna boli mun kan anw minnu ye bi furumusow ye anw minnu denw ye bi furumusow ye aw minnu ye bi furucɛw ye anw ka furu kɔnɔna la bi tɔɲɔ barika bonyanin don dɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛla la cɛw ani musow an bɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ bi furu kɔnɔ kojugu mun na a sera o bɛɛ la wa a ma nɔgɔya bi dɛ an bɛ ka ɲɔgɔn tɔɲɔ de bi an ka furu kɔnɔna la yali mun bɛ na n'o ye Basolo fɛn saba de bɛ yen bi an ka furu kɔnɔna la min ma faamuya n'o bɛ ka kɛ sababu ye ka an ka sigi gɛlɛya an ka furu kɔnɔ k'an ka tɔɲɔli fanga bonya kojugu ani ɲɔgɔn cɛla la furu kɔnɔna la o fɔlɔ ye mun ye furu yɛrɛ ye mun ye dɛ anw bi denw anw bi furumusow an b'a ɲini ka furu ɲɛdɔn yali furu yɛrɛ kɔrɔ ye di dɛ dɔ b'a fɔ sisan k'i ka sigilen lajɛ a da bɛ nin kuma la e yɛrɛ bɛ tan wa e yɛrɛ tɛ tan wa awɔ o bɛɛ n'a ta o ta o tɛ ne bali k'an da don furu la awɔ maa nɔ t'i tiri ye furu yɛrɛ ye mun ye dɛ Basolo an ma furu kɔrɔ de dɔn n'an ye furu kɔrɔ ɲini k'a dɔn an bɛ tɔɲɔ mun na ɲɔgɔn na an b'a dabila an hakili la ko furu ye an bɛ ɲɔgɔn kan an ye papiye signé an ni ɲɔgɔn cɛ an ye bisu kɛ ɲɔgɔn na an nana so an bɛ da ɲɔgɔn fɛ an bɛ wuli ni ɲɔgɔn ye an bɛ denw sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ an bɛ toniw tobi ɲɔgɔn fɛ an bɛ salatiw dilan an bɛ sogo jeni ayi o tɛ furu ye o awɔ ne ye ɲinini de kɛ maakɔrɔw ye min fɔ n ɲɛna hali n'olu bɛɛ tɛ se ka sigi yan ka na kuma fɔ ne bɛna n da don o de la ye k'o tɛ furu ye furu kuntala ka jan furu tɔgɔ de ye ko furu tututututu furu kɔnɔna la f'an ka furu hakɛw de ɲini k'o dɔn furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛla la a kana k'e kɔnɔ k'e min ye cɛ ye
k'e min ye dutigi ye k'e ka wusa ni muso ye dɛ ayi nkalon b'i da i ma wusa ni muso ye muso a kana k'e fɛnɛ kɔnɔ ko ni e tɛ ko foyi tɛ dilan dɛ ayi tiɲɛ t'o ye dɛ an bɛ ɲɔgɔn dafa di awɔ n'an ko an jɛra furu ma an sɔnna ka kɛ ɲɔgɔn fɛ ka furu ɲɔgɔn fɛ e ni ne tɛ siya kelen ye ne bɛ jɛ n diyaɲɛ ko dɔ de kɔ k'o to yen i n'a fɔ e fɛnɛ bɛ jɛ i diyaɲɛ ko dɔw kɔ k'i yɛrɛ wusaya ko dɔw ma k'o to yen an ka jɛ ka sigi kɛ n'o faamuyara dɔrɔn tɔɲɔ bi nɔgɔya a filanan ye jumɛn ye Basolo an ka tabiyaw ye kelen wa yanni an ka furu kɛ a ɲini k'i furuɲɔgɔn in dɔn bani yari ni ne b'a fɛ ka nin min furu ka na n'a y'an ka so k'a kɛ n dɔ ye ne ni nin ye danbe kelen ye wa an ye siya kelen ye wa an bɛ kumakan kelen fɔ wa yari nin ka hakilina ni an ka hakilina ye kelen ye wa ninnu ka taabolo ye jumɛn ye anw ka du kɔnɔ mun bɛ kɛ yen nɔ an k'a ɲini an ka ɲɔgɔn fɛlaw dɔn n'an y'o ɲini k'o dɔn dɔ bɛ dɔ la an bɛ ko dɔw bɛ yen an bɛ minnu kɛ ta ka ɲɔgɔn sɛgɛrɛ wale jugu la tɔɲɔ a bɛ nɔgɔya a sabanan ye jumɛn ye Basolo bonya tɛ anw ka furu kɔnɔna la bi anw tɛ ɲɔgɔn bonya hali dɔɔni awɔ cɛ bolo k'ale min taara e furu ka na k'e y'ale ka jɔn de ye tiɲɛ tɛ dɛ dɔ tɛ se k'a den bange k'a den mara ka ɲɛ k'a den ladamu k'a don kalan na k'a don baaraw la ka sɛgɛn a den ye bi e nana ka n'a furu e y'a ɲumanama de sɔrɔ n ka jari ye de i y'a ye cogo ɲuman de la e tɛ se k'o ta ka na n'o ye ka so k'e t'o bonya o tɛ se ka kɛ o i b'a bonya a b'i bonya bonya o di n'i ye mɔgɔ bonya a b'i bonya n'i ma mɔgɔ bonya a t'i bonya dɛ e bɛ muso dɔ furu i b'a sɔrɔ e kalannen don n'a ye ka taa ka segin i b'a ni tɔgɔtigiya cɛ i b'a ni danbe cɛ i b'a ni duba kɔnɔdenya cɛ i b'a ni fɛn bɛɛ lajɛlen cɛ nka furu o y'aw se ɲɔgɔn ma bari ko k'o bɛ nin de fɛ i bɛ fɛ nin de ka na i si wolo i ye ka so kɔnɔna la i bɛ fɛ nin de ka don i ka mara kɔnɔ a sɔnn'o ma a nana a bɛ komi muso fana bɛ sɔn cɛ dɔ ye e muso min filɛ nin ye n'i kalannen don n'i ye tɔgɔtigiba den i ye nafolotigiba den i ye senkola dɔ den i ye muso cɛsirilenba dɔ den e y'o bɛɛ to yen nɔ ka tugu nin fantankɛnin kɔ k'i bɛ nin de fɛ ni nin tɛ ayi i ye kulu fara ka yiriw tigɛ ka na ko fo nin i nana a ka so a ka kan i k'a ta a ka daba d'a ma a bɛ ɲɔgɔn bonya bonya tɛ diɲɛlatigɛ fɛn o fɛn min na o man di ni fɛn damadɔw filɛ nin ye n'an ye ninnu faamuya dɔrɔn Basolo an tɛ ɲɔgɔn tɔɲɔ furu kɔnɔ man da don ni sabala sansa ka ɲɛfɔ Basolo mɔgɔ min ye baara kɛ ni nin hakilina ye ani mɔgɔ min ma baara kɛ ni nin hakilina ye yali olu ka furu sigi kan ye kelen ye wa olu ka furu kɔnɔna bɛ se ka kɛ kelen ye wa an k'a ɲini an ka ɲɔgɔn sugu dɔn fɔlɔ fɛn bɛɛ bɛ fɔ anw muso de ɲɛna ko an ka muɲu k'an ka sabali k'anw tɔgɔ de ye ko dugukolo ni fɛn o fɛn kɛra an na an k'a kun k'a barika bɛ don an denw na ko muso min ma muɲu o tɛ don dɔ ye aw minnu bɛ ka kɛ anw furucɛw ye bi ka kɛ anw furubagaw ye bi ka kɛ anw ka maratigiw ye bi yali mun fɔra aw ye dɛ mun fɔra aw ye a fɔra e ɲɛna ko n'i ye muso furu i kan ka jɔ ni a ka musaka dɔw ye wa cɛ si tɛ se ka muso ta 100% an k'o fɔ kabi sisan an bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ de a fɔra e ɲɛna ko n'i ye muso furu k'i kɛra dutigi ye wa k'i bɛ si ka yala min kɛ i bɛ kilen ka yala min kɛ k'i b'o dabila wa i ka dɔ b'o la ko bari i kɛra dutigi ye i donna marako la san nɔ dɔ ka mara sɛmɛnen b'i la
a fɔra e ɲɛna ko n'i ye muso ta k'i kan ka muso bonya wa k'i ka jɔn tɛ o fɔra ya k'i ka bonya le respect est mutuel tubabu ko ten i bɛ n bonya n b'i bonya bonya ka ɲi fan fila bɛɛ la i ka jɔn tɛ dɛ a fa n'a ba ma bange kana ko ka kɛ jɔn ye dɛ ayi a tɛ se k'a den don kalan na k'a den bila ka taa lekɔlibaw kɛ ka taa jamanabaw yala ko kana k'e ka so kɔnɔ baarakɛden ye dɛ ko parce que e y'a furu dɛ ayi dɛ an k'o fɔ dɛ donc dɔ kan ka fɔ aw fana ye nka fɛn ma fɔ aw ye aw tora yen aw yɛrɛ ma a bɛɛ fɔra anw musow de ɲɛna wa aw yɛrɛ b'a kalama k'a bɛɛ fɔra anw ye k'an ka muɲu an ka sabali an mɔmusow muɲuna dɛ an kulomasama muɲuna an baw muɲuna hali an dɔw yɛrɛw bɛ ka muɲu nka anw denw dun a n'an dɔgɔninw olu bɛna se k'o muɲu kɛ wa o tuma la ni fana ye muso ta a bɛ f'i ye a kan ka f'i ye i kan ka bilasira i faw fɛ i mɔkɛw fɛ i bɛnkɛw fɛ i kɔrɔkɛw fɛ i balimaw fɛ hali i baw yɛrɛ fɛ i kan ka taa sira minnu fɛ o kan ka yira i la n'o kɛra tɔɲɔ a bɛ dɔgɔya an ka furu kɔnɔna la an t'a la wuli a kama ka ɲɔgɔn tɔɲɔ ne ka technicien waraba very good Sulemani Sanogo i ni ce yɛrɛ Basolo musow sɔn bɛ ta kan bi dɛ awɔ cɛw fana sɔn bɛ ta kan nka musow ta ka jugu bi ni cɛw ta ye n'i ye muso ta bi kɛmɛ sigi la muso min ko b'a fɔ k'ale b'a diya bi alihamudulila a ka furu kɔnɔna la a tɛ tɛmɛ muso 10 kan dɛ n y'o fɔ n ka émission dɔ la n ko muso man jugu muso bɛna di e min ma e b'a minɛ cogo min na dɛ o de b'a juguya n'o tɛ anw nɛgɛ man go anw bɛ komi denmisɛnninw n'anw ye min kɛ n'a ma bɛn n'i y'o fɔ anw ye ka ala an bagabaga yɛrɛ an b'olu to yen nɔ anw ni denmisɛnnin bɛɛ ye kelen nka n'i y'a kɛ ni papa ye ka kɛ ni poroporo ye ka kɛ ni kumasidɔnfɛn ye kumasidɔnbali fɔ ye i bɛ muso minɛ cogo min na dɛ o de bɛ muso juguya o de bɛ muso farinya sinon muso yɛrɛ depuis a danyɔrɔ la masa Rahamani bolo muso tɛ fɛn jugu ye muso ma farin wa muso bɛ yafa di muso ye yafabaga di muso ye hakili ani bagan bɛɛ ye kelen dɔnnibaw b'a fɔ cogo min na kɔni ko sira tigɛyɔrɔ dɔrɔn de b'an bɔ ɲɔgɔn ma muso hakili n'an tun tɛ ye an tun tɛ ɲinɛ an tɛ bange kɛ ka caya koyi Basolo a ma nɔgɔn dɛ ala ka hakili ɲuman di e m'a dɔn foyi man di ka furu bɛnnen bɔ ka furu ɲɔgɔnmaw bɛnnen bɔ fɛn de ka di k'o bɔ a n ko mɔɔw b'aw lajɛ de k'aw ladege f'u b'aw ka baro fɔ sigiyɔrɔw la tɔn sigiyɔrɔw la gɛrɛnw na birow kɔnɔna la sugu fiyɛw la misaliya la ko ninnu ka di ɲɔgɔn ye sa i n'a fɔ karisa ni karisa ka furu cogoya e bɛ mɔgɔ min wele o ka woro da fura la ka na ni mɔgɔ min ye ka so kɔnɔ san joli aw y'o kɛ ɲɔgɔn bolo fɔlɔ yan'a kana so a ma jogo min dɔn e la a selen i ka so kɔnɔɲɛ 1 kɔnɔɲɛ 2 a filila i cogoya bɛɛ ma aw yɛrɛ fila bɛɛ bɛ fili ɲɔgɔn ma o bari e yɛrɛ b'a fɔ ne ye min dɔn ka kɔrɔ est ce que o ye nin ye wa a ye sanga ta ni aw ka denbaya ye cɛw aw bɛ taa min kɛ kɛnɛ ma n'aw sera ka sanga dɔ di denbaya ma
an ka sigi ka kuma an ka hakilinaw falen falen an ka ɲɔgɔn taabolow dɔn ka du kɔɲɛw ɲini k'o dɔn ka muso fɛlaw ɲini k'a dɔn ka hakilinaw ɲini k'a dɔn tɔɲɔ bi nɔgɔya an ka furu kɔnɔna la dɛ nka aw cɛw i n'a fɔ a bɛ anw muso dɔw la cogo min na anw ma tan di ɲɔgɔn ma kuma si Basolo i ni cɛ min bɛ mɛn ɲɔgɔn bolo san 5 san 6 san 7 san 2 san 7 kɛ ɲɔgɔn bolo kanu na n'o y'i furu don min kana n'i ye so i ye kɔnɔɲɛ 1 2 3 i b'a fɔ ko ayi ko ne ye cɛ min dɔn san joli joli o tɛ nin ye tan ayi tan t'ale bolo a bɛ don su a bɛ bɔ su o ye jumɛn ye ale y'i wo ye ale bɛ baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ bɛ baara la o ale bɛ baara la mɔgɔ bɛ mission na o ale bɛ mission na i b'a fɔ ale kelen ye missionnaire ye u ka baarakɛyɔrɔ la o bɛ cɛ kunda cogo min dɛ a bɛ muso kunda ten fɛnɛ e ma sanga foyi sɔrɔ ka di i ka denbaya ma ni ne ko k'i bɛ don su i bɛ bɔ su i bɛ si kunfɛ i bɛ na heure min ka di ni i sira baara la ka na fajiri selilen ka n'i jɔ ko ani yan kuma o tɛ silen i kunfɛ ya i bɛ bɔ fajiri bɛ seli waati min o y'i bɔ waati i bɛ na waati min na surafanaw dun heure o y'i ko waati ka dumuni kɛ dɔrɔn k'i changer ka tila ka bɔ o de i bɛ si i kunfɛ i bɛ bɔ i kunfɛ sanga yɛrɛ fan si o tɛ n'i furu ɲɔgɔn cɛ k'aw sigi ka baro kɛ k'aw sigi ka ɲɔgɔn lamɛn e t'a dɔn ko muso hakilina ka bon kojugu a y'a ɲini a ka kumaɲɔgɔnya tɛmɛ a n'aw furumusow cɛ a k'u hakilina dɔn i gundo fɔ ɲɔgɔn kan ka k'i muso ye tiɲɛ don mɔgɔ tɛ kuma bɛɛ fɔ i furumuso in na i ka balimaya kumaw a tɛmɛ i n'a ni ɲɔgɔn cɛ baarakɛyɔrɔ kumaw sugu kumaw feerekɛyɔrɔ kumaw a ka projet kumaw kumaɲɔgɔnyaw tɛmɛ i n'a cɛ i k'a ka hakilinaw sɔrɔ e m'a mɛn fɔlɔ maakɔrɔw b'a fɔ ko sufɛla de ye hakiliw jagabɔ waati ye ni dugu mana jɛ hakilina ɲumanw bi sɔrɔ aw tɛ hakili jagabɔ kɛ o nka aw bɛna da musow de kun ɲɛ kɔrɔ olu de bɛ miiri n'a ye k'a kuma ni e y'a kɛ tan dun kɔkɛ ni e y'a fɔ tan dun est-ce que nin t'i ɲɛ wa dugu bi jɛ n'e bɛ taa n'o hakilina de ye jama jɛyɔrɔw la tɔnsigiyɔrɔw la mɔgɔ bi sɔrɔ ka tɛgɛrɛba fɔ sa ko karisa dun k'an ka taa an da an ka miiri dɛ ko ni dugu jɛra hakilina ɲumanw bɛ na hakili ɲuman ye anw de ye o nka an y'a di aw ma anw tɔgɔ tɛ fɔ o yɔrɔ la o e min ma sanga di i ka denbaya ma e n'i ka denw ma sigi ka ɲɔgɔn dɔn ka baro kɛ e kɔni bɛ baara la e bɛ kɔnti la kuma bɛɛ butigi kɔnɔ butigi datugu waati o ye e ka kɔnti jateminɛ waati o ye e ka juru ta waati o ye e ka jurumantigiw na waati o ye e ka bɔɲɛ wagatiw ye baara jigin waati o ye e fɛnɛ ka visite wagatiw ye o ye rendez-vous di wagatiw ye e bɛ na cogo di so la mobiliw jɔ waati e min bɛ carrefour la e min bɛ mobili placew la o ye ka rendez-vous wagati aw bɛ min kɛ la kɛnɛma de temps min b'aw bolo kɛnɛma ka pata ni manamana min kɛ kɛnɛma n'aw y'u nana n'o ye o temps kɛ sokɔnɔna la tɔɲɔ bɛ nɔgɔya furu kɔnɔna la dɛ a n'an bɛ kuma lamɛn minnu kɛ an ka furu kɔnɔna la ka balima kumaw lamɛn ka teriw ka kumaw lamɛn ka dɔgɔninw ka kumaw lamɛn ka tila k'i furuɲɔgɔn minɛ o kumakanw ma ka sɔrɔ i ɲɛ m'a ye i tulo ma don a la mɛ baden jugu bɛna balima juguya kuma f'i ye teri jugu min t'i ka furu ɲɛlen fɛ a bɛna juguya kuma f'i ye ka juguya nkalon da i la aw bɛ ɲɔgɔn minɛ o furu kuma ma o kuma jugu ma ka ɲɔgɔn kɛlɛ n'o ye i bɛ k'i furuɲɔgɔn tɔɲɔ dɛ
k'a sɔrɔ I ɲɛmaaya la. Sara yelela jonina, sara yelela denina, kani taila saramaya, kani tulo jomo kana, kani taila forumu nyuma fe, kani mejo mohonyela, kantolondonye watie, minishubudonye watie. O de fɔra e ɲɛna o kabi I bɛ k'a furu waati min na ko kana nin ta nin t'i ka muso furu ta ye nin t'i furu ɲɔgɔn ye I tɛ se ka nin mara nin ye diɲɛ den kɔrɔ ye nin ye waritigi den ye nin ye nin ye tiɲɛ tɛ dɛ kan'a lamɛn juguya kuma de don n'i y'a ta hakili ɲuman min bɛ nin na dɔnko min b'a la ni seko min b'a la a bɛ n'i tɛmɛ I fadenw na e t'a dɔn ko diɲɛ arijinɛ ye furumuso ɲuman sɔrɔ ye diɲɛ arijinɛ ye furucɛ ɲuman sɔrɔ ye ni filan y'i dan furuso kɔnɔ ni cɛ ɲuman sɔrɔli ye I tɛ kun a la fo ka taa buru fiyɛ don min na sanubatigiya in t'a ɲɛ ye koyi ayi so jɔ fo hi mɔgɔw k'u ɲɛfili ka n'a dan ye a bɛɛ kɛ jama ye ka jigin ni dusu tuma t'a kan bɔgɔsotigi o bɛ wusaya n'i ye bari o dusu sumalen don a cɛ bolo o dusu sumalen don a muso bolo olu bi sigi ka kuma olu bi ɲɔgɔn lamɛn olu bi ko to ɲɔgɔn ta la bonya b'olu ka furu kɔnɔ karama b'a kɔnɔ kulon b'a kɔnɔ yɛlɛ b'a kɔnɔ nka e ɲɛ sisilen bɛ don cogo min I ɲɛ sisilen bɛ bɔ ten bari I bɛ manamana min na kɛnɛ ma I hakili la n'i donna so kɔnɔ dɔrɔn n'i yɛlɛla dɔrɔn an bɛna kuma dɔ fɔ bɔ kelen don I kalama o awɔ e ye o ye e kɔni bɛ dɔgɔjɔ la sa o e tɛ ye kuma si so kɔnɔ e bɛ avion kɔnɔ kuma bɛɛ sanga ni wagati n bɛ Dubayi n bɛ Lomé n bɛ taa Cotonou n bɛ taa Ghana n bɛ taa Amérique Maroc bɔ kelen don nin bɛɛ kalama I b'i yɛrɛ sɛgɛnna sabali dɔrɔn I k'i ɲɛsin I ka furu ma I ɲɛsin furu ɲɔgɔn ma aw ka sigi aw ka kuma ɲɔgɔn ye aw ka ɲɔgɔn lamɛn aw ka ko to ɲɔgɔn ta la basolo mun de ka di ka furu ɲɔgɔnmaw bɛnnen bɔ dɛ juguya kuma min b'i tulo la a to yen nɔ I nin to ye n'i y'a minɛ n'a ye k'a kɛlɛ n'a ye I bi k'a tɔɲɔ n'a ye o ne mun fɔ n ko passé bɛ bɛɛ la wa bɛɛ ye ko dɔ kɛ ka tɛmɛ ne ko k'i tɛ ɲinɛ o kɔ ko min lakalila e ye o min ma bɛn e yɛrɛ tile ma f'a lakalili ye de e bi k'i furu ɲɔgɔn minɛ n'o ye k'a kɛlɛ k'a ko ye a dun bɔra o kɔnɔ a mɛnna yɔrɔ I bi k'a tɔɲɔ I bi k'a hakɛ ta muso an fɛnɛ k'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ si tɛna furu la hali ni cɛ ka di ɲɔgɔn ye ko furu ka di furuso kɔnɔna la fo dɔ ka bila I la di fo dɔ k'i sɛgɛn k'i tɔɔrɔ di o bɛ se ka k'i cɛ ba ye o bɛ se ka k'i cɛ fa ye o bɛ se ka k'i cɛ dɔgɔnin dɔ ye o bɛ se ka k'i cɛ kɔrɔmuso dɔ ye yari o bɛ se ka k'i cɛ teri dɔ yɛrɛ ye I cɛ baarakɛɲɔgɔn dɔ n'o dɔw donna don min aw ka so kɔnɔ n'o taara dɔrɔn aw tɛ ɲɔgɔn kuma fɔ bilen I b'o kun olu ye furu jaga di f'i ka sɛgɛn dɔ ye Jama ne ko unisu ne balima jamani musoma ne bawali nyumando ko kuma mi beneda o kuma inde kuma la shibe kuma la na foba ni ma kuma fa fodona jama ko kuma be kuma la oti korade kuma ti korade oti korade kuma kanju ti korade kuma ju basolo kumakan jugu ti bɔ mɔgɔ si kɔnɔ hali I sadon I salen dalen
kumakan jugu ye min fɔ mɔgɔw ma k'a ti kɛ tan a bɛ fɔ tan de a bɛ kɛ tan de a bɛ to nin de la i dalen a bɛna fɔ i kan awɔ k'i ye nin min fɔ nin don o don y'a sɔrɔ si b'i la o don y'a sɔrɔ i bɛ don kunna o don y'a sɔrɔ i ni se ye o tuma i dalen filɛ nin ye bi dɛ kumakan jugu ala k'an kisi a ma basolo nin kuma in ka bon ne kelen d'a ma o ne taara se n ba ma madame Kulibali madame Samabali plutôt a ye laseli minnu kɛ furuɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛla la a tɔɲɔ barika ka bon kun min na an k'ale ka laseliw lamɛn cɛ bi muso sɛbɛkɔrɔ tɔjɔ cogo min na i b'a sɔrɔ muso dɔ fana bɛ yen o bɛ cɛ fana ka k'a sɛbɛkɔrɔ tɔjɔ o cogo kelen la ko yali bu de bɛ na ni gɛlɛyaba ye ayiwa n ka dɔɔni fitinin kɔnɔna na o de ye k'a fɔ i mana ye cɛ bi muso ka k'a sɛbɛkɔrɔ tɔjɔ a bɛ don min na i n'a fɔ bi o de ye furu yɛrɛ doncogo kɛcogo ye furu doncogo a kan ka don doncogo mun na n'a ma don o doncogo la o nana ni tɔjɔ sɛbɛkɔrɔ bonyani ye musow kan o fana ye jumɛn ye muso ka cɛ ka muso ɲini ni garadɛriw ye k'a jira nin bɛɛ ka muso dɛgɛdɛgɛ nin bɛɛ fɛ nin bɛɛ bolo tasa a ka se ka sɔn ale la k'a sɔrɔ kisɛ tɛ jaba la o nkalon minnu tigɛra cɛ fɛ sa muso ye ni muso nana ka na don o doncogo la ale kun o nata yɛlɛlen ale ye nkalon tigɛ nin bɛɛ bolo nin bɛɛ fɛ muso nana ye k'a fɔ o bɛɛ nkalon ayiwa tigɛla bi na ni tigɛla donna la furu kɔnɔ o ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye muso tigɛlen cɛ la o ka jugu diɲɛ fɛn bɛɛ lajɛlen ye cɛ bɛ fɛ muso ka min k'a ye muso tɛ n'o kɛ tun muso kan ka nisɔndiya ni farifoni min kɛ k'ale kunbɛn muso tɛ n'o kɛ tuguni sabu ale ye muso janfa kabi furu daminɛ ni nkalontigɛ ni dabara ye ka tila tuguni cɛ yɛrɛ kɛra maa fana ye ko maloya t'a la ko maloya kelen o t'a la o tuma na o nana ni gɛlɛyabaw ye cɛ ni muso ni ɲɔgɔn cɛ cɛ kan ka jɔ jɔyɔrɔ mun na muso ye n'o ye muso depansi tali ye ale de min ka kan k'o kɛ muso ye ale bana k'o kɛ ale ko muso ka min kɛ ale ye ko muso k'o kɛ alors que ale kan ka jɔ jɔyɔrɔ min na ale b'a jɔyɔrɔ dafa o nana ni gɛlɛya ye juguya barika nana bonya u ni ɲɔgɔn cɛ tigɛzoɲaw nana funufunuw nana muso fana dɔ ta ye jumɛn ye tuguni cɛ furu daminɛ na cɛ ye muso in tɔɲɔ k'a lajaba misaliya n'a y'a sɔrɔ ko hali sinamuso ma furu de kun don a ye muso in labila a sinamuso ye ka sinamuso yaga muso in kunna ka muso in tɔɲɔ k'a tereke k'a tilifa muso in y'i muɲu se t'a ye dabali t'a ye muso ma bɔ aw musolakaw muso nanen ye se fana sɔrɔ ko ala ye den minnu don a garisɛgɛ la ala na n'olu k'ale wasa den ye k'ale kun kɔrɔ ta o lieu que muso in fana ka sabali muso fana y'a fɔ o tuma na sisan tuuru sera ne ma sa ne wasa kuma sera dajuru sara kuma sera muso nana min baga ka fɔ a y'o fɔ min baga ka kɛ a y'o kɛ k'i yaaba du kɔnɔ sabu ala ye se dɔ kɛ ale yɛrɛ ye bi o fana nana ni gɛlɛya yɔrɔ ye ka se ka bɔ ka min fɔ cɛw u k'a dɔn k'a fɔ nkalon b'a don ya t'a dugujɛ ɲɛ maa min bɛna furu e ma furu kɔrɔ de ko furu tututu tiɲɛ fɔ o ye n'a bɛ sɔn i n'a ka sɔn i na n'a bɛ ban i n'a ka ban i na muso ka ca i na dɔ yɛrɛ sɔrɔ muso fana ka ladilikan min fana ɲɛsin o de ye k'a fɔ balimamusow ni ala y'a kɛ cɛ ye e tɔɲɔ furu kɔnɔ ala y'i wasa yanni saya don cɛ kasara ye dɔɔni jira e la dugukolo kɔ kan t'o bonya don karama kɔnɔ e kana fɛn fɔ tuguni dɛ to ala kɔ kasa i na sara tɔ sɔrɔ lahara i si sara kana da diɲɛ ma o bɛ dugawu la ko ala kana sɔrɔ da diɲɛ ma ne ba denmuso ani ne denmuso Hawa Jalo i ye ɲininka kuma kunkurunin min na waati koro kama ka se ka dɔɔni fɔ cɛw ni musow cɛ gɛlɛya foyi t'a ni tigɛzoya ni tigɛli la cɛw ka nkalon sababu ani musow fana ye se sɔrɔ tajuru sara sababu
juguya ye bɛɛ filɛ gɛlɛya ye bɛɛ filɛ ala ka faamuyali ɲuman d'a ma ka bɔ ka 19 sirivɛr lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen fo Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan hakɛto b'a ka sɔn ala Mahamadu. Madame Samabali Fatmata Sumunu ale ka laseliw ye an b'i fo ni waati na ne ba fisigiyɔrɔ la hakilila bɛɛ ye tata sɔrɔ ni hakilina in na ayiwa e min ye cɛ ye ni i bɛ k'i teriw lamɛn i teriw bɛ k'i bilasira ni kumakan kolonw ye ni miiriya jugu ye sabali ayi kana kɛ ni kelen bɛ k'i musonin nin ta ka tasuma d'a kan sabali furuɲɔgɔnya tɔɲɔ ka hakɛ ka bon dɛ i bɛ k'i sekonin de yira a la i k'a dɔn ko juru sara masa bɛ yen dɛ n'ala m'a sara i dɔgɔmuso dɔ la a b'a sara i kɔrɔmuso dɔ la a kɔni bɛ sara i la o i masurunya mɔgɔ dɔ i bɛ ka tɔɔrɔ min ta ka da i musonin nin kan dɛ n'i bɛ k'a minɛ ni teri jugu ka kuma ye a bɛ sara e min fana ye muso ye e b'a dɔn pɛrɛ min man di i cɛ ye o ye e ka ko kɛta ye a ko i ma i kana yanni fitiri cɛ kana fitiri seli i kun fɛ na fitiri kun bɛ so kɔnɔ e ka denkulu yɔrɔ la taga yɛrɛ tɛ daminɛ ni fitiri ma se yɔrɔ an b'o de fɔ o fitiri waati de ye denkulu diya kuma ye kungoli waati ye fitiri waati ye awɔ sangoni denbajala turulen ma an kunkolo la waati min na an ka tɔnsigiw tɛ daminɛ ni fitiri tɛ a dun ye kangari da e ye nin ko la parce que se t'a ye bi a bɛ mini min sɔrɔ ka na n'o ye e tɛ ka bonya ka da o kan i bilalen don a la k'a kɛ tɔɲɔ ye min ka di nin ye i b'o kɛ a bɛ sara i denninw na o i b'a tɔnɔ sɔrɔ i bɛ den dɔ sɔrɔ min b'i sɔn da ta kan min t'i lamɛn sanga ni waati si e m'i cɛ lamɛn e m'i cɛ bonya e b'i fɛ e denw k'e lamɛn cogo di e t'a dɔn ko ɲɔgɔn tɔɲɔ furu kɔnɔ a bɛ jouer hali denmisɛnninw ka mara kan denmisɛnninw bɛ folofolo de bari aw tɛ se ka foyi yira denmisɛnninw na min ye misaliya ye k'u b'o ta aw kan aw yɛrɛ bɛnnen tɛ fɔlɔ e bɛ na min ka di ye i b'o kɛ i bɛ tɛmɛ min ka di muso da ye a b'o fɔ a bɛ tɛmɛ denw yɛrɛ bɛ sigi k'aw lajɛ olu bɛ se ka kɛ sini jamanatigiw ye wa olu bɛ se ka kɛ sini faso jɔlaw ye a dun ka di denmansa bɛɛ ye i den ka kɛ faso tɛnawoloden ye don dɔ la i den ka kɛ faso tabaga ye don dɔ la
ne m'a fɔ n ko ɲɔgɔn bonya o de ka ɲi furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ bilahi n'i y'i furu ɲɔgɔn tɔɲɔ ko parce que fɛn t'a bolo e b'a ni fɛntigiya cɛ bi i b'i sago kɛ min ka di ye walayi ala t'a to i la awɔ basolo jɛnatigɛ ko ka can kojugu nin dugu in kɔnɔ yan nɔ anw yɛrɛ dɔnbaga dɔ yani yɔrɔ muso de bɛ sute anw fɛ farafina yan nɔ furu kɔnɔna la ni bɛnbaliya ni kɛlɛw nana muso de b'a ka minɛnw cɛ ka taa cɛ de ye du bila muso ye ka taa n'a yɛrɛ ye ka sute ka so to muso n'a denw ye ka d'a kan a ko muso ma a kana fitiri se a kun fɛ muso ye o ye a ka fitiri ko de ka ca ale kɔni ka ko bɛɛ ye fitiri waati de ni kumara ko ne bɔra waati jumɛn n'i bɔra joona i b'i sigi waati dɔn nka ni e ma bɔ joona dun fitiri ye ka tɔn sigi kuma ye fitiri ye ka denkulu waati fitiri y'anw ka denba kulonkɛ waati fitiri y'anw ka bilasiraliw waati kulo kunnandi bɛ ladilikan mɛn e m'a dɔn muso nɛgɛn ka di ni diɲɛ fɛn bɛɛ ya aw minnu bɛ n'aw tɛ sigi aw cɛw cɛ bɛɛ tɛ dɛ cɛ ɲumanw bɛ yen nɔ hali sini minnu tɛ tɔɔrɔya ta ka ɲɛsin u muso ma kuma t'u ka denbaya ma an bɛ misi Tinbo fo nin yɔrɔ in na Kalabankura a ka foli bɛ yan nɔ yayi ma i ka furu cɛ kɔni o cɛ minnu jɔjɔlen bɛ n'u ka denbaya ye n'u b'u musow bɛrɛbɛrɛ k'u musow baraji ɲini ala de ye muso dan k'an kɛ ɲinɛ fɛnw ye an bɛ ɲinɛ wa an nɛgɛn ka di muso bɛ a cɛ ni a ɲamamuso ye a sunkurun ye cɛ bɛ na a bɛ muso nɛgɛn muso bɛ kasi a bɛ dusu bɛ kasi a bɛ muso nɛgɛn ka sow san ye ka mɔbiliw san ye ka sanubaw san ye muso bɛ yafa o bɛ tɛmɛ ni tulo ni yɛlɛ ye a bɛ ɲinɛ nka ni cɛ dara muso ta kan don o don ko nin ye muso ɲamakɛ ye ou bien a nin ye nin ye ala ka siga cɛ bɛ a fɔ a dogo f'a k'i fa a bɛ fagali de ɲɛ yiri la o de la ala y'an da anw ni cɛw an dusukolow tɛ kelen ye ala ye anw da ka anw don cɛw ka mara de kɔnɔna la ka anw kɛ yafabagaw ye ka anw kɛ ko bɛɛ kunbaga ye anw de ye yafabagaw ye an bɛ nin yafa in bɛɛ la a bɛ tila ka na tɔɲɔli walew ta k'an sɛgɛrɛ n'o ye furu kɔnɔna la anw muso minnu fɛnɛ tiɲɛ don e min tɛ tan di i muso ma kuma si kuma bɛɛ e kɔni bɛ baara la e bɛ julaya la e bɛ feere la e bɛ kɔntibɔw la e bɛ wayasi siraw kan tan yɛrɛ t'e bolo kuma si e ɲɛ gannen don baara la e t'a dɔn ko muso ye nɛgɛ ni fɛn de ye muso ni sitanɛ de ka surun a bɛ taa tɔn sigiyɔrɔw la a tɔɲɔgɔnw bɛ kumaw f'a ye an b'an ka kumaw fɔ ɲɔgɔn ye denwulu kɛnɛw kan dɔw bɛ se k'i bila hali sira jugu kan o la dɔ b'a n'a cɛ ka baro fɔ ne ni n cɛ ka di anw ta ye tulo ni yɛlɛ ye anw bɛ tan anw tɛ tan e min ta tɛ tan yɛrɛ di i ma yɔrɔ a bɛ mɔgɔ bila kojugu la a bɛ bila sitanɛya la
a ye temps di aw furuɲɔgɔnw ma e min fɛnɛ ye muso ye k'e bɛ mission na sanga ni waati bɛɛ temps di i cɛ ma temps di i ka denmisɛnninw ma aw ka sigi aw ka baro kɛ aw ka ɲɔgɔn taabolow dɔn aw ka ɲɔgɔn hakilinaw dɔn aw ka ɲɔgɔn kuntilennaw dɔn nka kuma si temps tɛ aw si bolo o denw bɛna ladamu cogo di nɛgɛjuru wagati sera Basilo bɛ k'a fɔ ɲɛna an ka nɛgɛjuru labila dɔ bɛ nɛgɛ sira la allo oui an wula somɔgɔw bɛ di tɔgɔ duman jamu duman Badara Traoré Sabalibugukaw madamu dun Dieu merci a bɛɛ ka kɛnɛ baasi foyi tɛ so baasi foyi tɛ an bɛ Ala tanu nse a tulo b'i la Gabriel wa ga bi kuma yi idona kuma bakoloba kɔnɔ bi dɛ an ka ɲɔgɔn tɔɲɔ dabila an ka furu kɔnɔna bɛ cogo min na Badara kuma ka ca kojugu Gabriel wa an ka furu ko kuma ka ca kelen bɛ tɔɲɔli ye kojugu fan fila bɛɛ fɛ min bɛ ka siri bi sa ta ka ca ka tɛmɛ n yɛrɛ ka siri i y'a ye sa wa ma nɔgɔn dɛ an si ma bilasira ni bilasira ko ɲuman ye nin ko in kɔni baji an bɛ ko in kɔni munumunu k'a kɛ furu in yɛrɛ bɛɛ lajɛlen bɛɛ bɛ ka digi muso ka côté de kan k'a sɔrɔ aw de don k'a sɔrɔ an cɛlakaw bɛ yen fɛn tɛ k'a fɔ anw yɛrɛ ɲɛna o tɛ se ka kɛ a kɛra côté kelen de ye awa ni ko nana an k'a tiɲɛ fɔ ni ko nana dɔrɔn ko tiɲɛ min an k'an tilen k'a fɔ an ka sɔrɔ a b'i yɛrɛ kun kan parce que ne delila ka taa tribunal ne ye tribunal baarakɛla dɔ ɲininka furusa baden in na a ko furusa caman filɛ muso bɛna déclarer ni cɛ bɛ bɔ a tɛ don ni 4 heures 5 heures 3 heures e k'o lajɛ o caman de bɛ na furu sali kɔnɔ k'a kɛ kɔlɔlɔ bon e bɛ taa muso nɔfɛ ka na k'e b'a bila i diyaɲɛ sira kan k'a wajibiya ka taa i diyaɲɛ sira kan mais e yɛrɛ bɛ sira min kan e ka sira man ɲi e sera ta k'e to gɛrɛn na 3 heures 2 heures e bɛ don so kɔnɔ mais ne ye muso ta e ko muso ka dilan mais e yɛrɛ bɛ to kɛnɛma a tɛ se ka bɛn a ka gɛlɛn ayi an bɛ ɲɔgɔn bonya de o a ka gɛlɛn dɛ n'an ye ɲɔgɔn bonya furu kɔnɔ e bɛ fɛ e muso ka gala a ka di cɛ bɛɛ e muso ka taa i diyaɲɛ sira fɛ o contraire fana a ka di muso bɛɛ fana e cɛ ka taa i diyaɲɛ sira fɛ n'an ye ko in ta o cogo la dɔrɔn k'a bila a minɛn kɔnɔ an bɛ ɲɔgɔn ye o a banna ɲɔgɔn in bala in bɛɛ de ye nin an bɛ ka taa côté kelen de fɛ côté dɔ in k'o to yen furu mana daminɛ bi dɔrɔn da bɛ don furu la don min na dɔrɔn muso de bɛ a bɛɛ bɛ fɔ anw de ma ladili daminɛ anw de bɛ ladi anw de bɛ sigi tile 3 anw de bɛ sigi dɔgɔkun u b'an to yen an yɛrɛ bolo ten i y'a ye sa wa mɔgɔ t'an contrôler mɔgɔ t'an nadi an bɛna se an ka maakɔrɔw ma u ka bulon dɔ sigi aw fana kama cɛw kama exactement parce que furu yɛrɛ filɛ ne yɛrɛ delila ka question dɔ poser dɔ kun furu bɛ daminɛ cogo min na mɔgɔ hakɛ min da bɛ don a la yali ni furu bɛ na k'a bɛna tiɲɛ o mɔgɔ kelen tɛ se ka segin k'u da don a la vraiment parce que furu bɛ i b'a daminɛ i b'a ye an bɛ kalo 3 kɛ furu daminɛ la pour que a ka se ka réussir da ka tila ka sira di cɛlakaw ma mais ni furu yoboyabara o mɔgɔ kelen tɛ se ka segin ka na furu ta minɛn kɔnɔ k'o kuma kelen daminɛ ka segin ka na filɛ dɛ est ce que o man ka kɛ an ma se o yɔrɔ ma sisan a kan ka kɛ wallahi mɔgɔ tɛmɛnen kɔ da bɛ don furu la k'a sigi sen kan mais n'a bɛ tiɲɛ mɔgɔ 2 de taa tribunal la ka taa tiɲɛ tɔw b'a mɛmɛ de ko hali ma bɔ kalama mɔgɔ tɔw da tɛ don a la u tɛ bɔ a kalama o man kan mais n'an sigira o sira fɛnɛ fɛ a ka ca fɛ i bɛ ba dɔ bolo mais i tɛ ba dɔ bolo fo k'a ɲɛ bon n'i y'o fɛnɛ jateminɛ k'o bɔ an ka furu in fɛnɛ Badara réseau y'a bila Basilo Badara ma foyi fɔ ni tiɲɛ tɛ maakɔrɔw anw faw anw baw anw mɔkɛw jamana ɲɛmaw jamana jɔbagaw aw tulo b'anw na dama kasili de don dɛ anw ye musow de fantanw ka fantan o tuma an b'a ɲini aw fɛ aw ka bulon dɔ labɛn cɛw fana bɛ se ka kalan dɔw sɔrɔ cogo min na ladamu dɔw sɔrɔ furu kun kan cogo min na a bɛ wusaya dɛ n'o kɛra an ka jamana furusa bɛ dɔgɔya furusa bɛ kɛ a tɛ se ka bali ka tigɛ
ala min ye furu da ye furusa da nka a bi dɔgɔya an ka cɛw fɛnɛ a ka ladamu furu taabolow la u ka bilasira nɛgɛjuru sira alo assalamu alaikum wa alaikum salam ala kana fantan kalifa ɲango la samiya in na amin ya rabbi yo kalfo la be ko daka Buba Kante Golfatila Diallo Jiri c'est ne ka jɔnkɛ lafiya bukaw d'accord i filamuso misitigi sɔnna ni mago bɛ nɔrɔ na i bɛ se ma ko baro cɛkɔrɔba dɔ delila k'a fɔ ko i ka baro ye samarakɔrɔ de n'a fɔra i ye baro ka ɲi kosɛbɛ i b'a lamɛn ni samarakɔrɔ don n'a ma dɔn fara i kunnaba ka ti foyi b'a la donc ni baro fɔra i ye dɔnnikɛla y'a f'i ye lagalagatɔ y'a f'i ɲɛna hali ni saba y'a f'i ye i ka lamɛn bani i bɛ ɲuman ta i bɛ kolon fili don la ɲuman in b'i nafa i ka baro ninnu bɛ ten de donc an b'a fɛ k'an da don i ka baro la n'a ma kɛ basi ye a tɛ kɛ basi ye Kante donc u ko an ma ko furu ka ɲi de sinon furu man di ala donc lalaw y'a fɔ minnu bɛ furu ninnu dilan u y'a fɔ an ye ten furu yɛrɛ ye mun ye mun bɛ mɔgɔw jɛ kosɛbɛ i tɛna ka f'i ye o ye kumabaliya ɲɔgɔn fɛ communication i y'a ye sa wa o bɛ fɔ y'u jɛ dɛ tan tɛ maa si bolo mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn lamɛn sinon k'a fɔ ko ni kɔɲɔmuso bɛ taa bi aw b'a la sigi aw bɛ kuma fɛ tiɲɛ don a ka ɲi mais mun b'o fɔ yɔrɔ la est ce que o bɛ don kun na o don o don ma se nisɔndiya y'a ta ye o don banna den bɛ labɛn de kabini a don tuma pogotigiya la aw bɛ yafa ma a bɛ a ba la ou bien a bɛ gɛrɛ a bɛ di musokɔrɔba dɔ ma a ma muso dɔn a bɛ adamadenya ɲɛ yira la an ka cɛmanninw fana aw bɛ yafa ma u bɛ gɛrɛ mɔgɔ ɲɛnama dɔ la kosɛbɛ cɛkɔrɔba dɔ la a bɛ adamadenya cogoyaw ɲɛf'a ye n de ka ɲi n de man ɲi a bɛ kɛ tan de furu bɛ don kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ en général n'o furu donna a ka ca ala fɛ olu bɛ ɲɔgɔn faamu fo k'a ɲɛ o de b'an ka ko jɛ sisan kosɛbɛ an bɛ segin kɔrɔlenw ma nin bɛɛ kɔfɛ o bon kɔrɔlen ninnu caman ka ɲi a caman ka ɲi an kana bɛɛ fili o de fɔra o n'an y'a bɛɛ fana fili o ma ɲi dɛ an ka tubabuw ka kuma il faut pas jeter le bébé avec l'eau du bain i tila ka segin ka taa kɛ donc a bɛ kɛ tiɲɛni ye i b'a fɔ k'i ma ja kɔ kɛ ala k'an kunna ja dɔrɔn Buba donc an bɛ dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman d'an bɛɛ ma yarabi alaw mi ala kana dadimin bila i yɛrɛ la amina yarabi ala ka barika don sananguya la ami misi tɛ filaw bolo tuguni u ye so jɔ u ka misijɛyɔrɔ bɛɛ la ayi dɛ ji min nana nin waati laban ninnu na e ma ye n ko ji taara ni misiw bɛɛ ye e ma bɔ kalama ji ye wɛrɛ bɛɛ ta wɛrɛ ni misiw d'accord Diallo ala ka mɛn tulo ni yɛrɛ la amina Kante n tulo b'i la don o don walahi i bɛ ka foli kɛ merci i ni baraji an bɛ lafiyabugukaw bɛɛ bɛ fo nin waati in na Buba Kante kelen tɔgɔ la Basolo hali mɔgɔ ka furu kuma man kan tɛ k'a fɔ bɛɛ ye bɛɛ da man kan tɛ ka don i ka furu kuma la ayi a dɔnbagaw de t'a ɲɛfɔ olu ye min ta man ɲi ne taara i ka kuma fɔ ye o bɛ bilasira ɲuman kan o bɛ ko ɲuman don i kɔrɔ min ta ka ɲi dɛ e min tɔɔrɔlen don i ta kɔnɔ wuli ka taa ɲɛfɔ a ye bani a bɛ fɛɛrɛw yir'i la a bɛ taa cogow yir'i la a bɛ bɔdaw yir'i la i kan ka taa cogo minnu fɛ i kan ka na cogo minnu fɛ a bɛ diya kana gɛrɛ maa jugu la maa bɛɛ tɛ mɔgɔ gindo fɔ ɲɔgɔn ye Basolo an kanubagaba dɔ bɛ Maɲanbugu Suguni kɔ Madame Sisoko Fili Mariam Suko a ka foli bɛ yan nin nɔ k'an b'a fo 19/20 kɛnɛ kan Oh
Kulubali a bɛ k'an lamɛn nin waati in na Banankabugu la a ka foli bɛ 19 sur 20 kɛnɛ kan Fakuru Kanute n'a ka denbaya fo yan fo Lafiyabugu Talikɔ u bɛ k'an lamɛn nin waati in na Hama Ba n'a ka denbaya Lafiyabugu Kɔda Victor Jara n'a ka denbaya bɛ k'an lamɛn Falajɛ Sokɔrɔ la Amadou Jara a fana bɛ k'an lamɛn nin waati in na u bɛɛ ka foli bɛ radio chaîne de kɔnɔ yan dɔ bɛ nɛgɛsira la allo salaamaaleykum waaleykum salam Diallo Bieri nse somɔgɔw bɛ alhamdulillah denbaya don baasi foyi tɛ denbaya la tɔgɔ duman jamu duman wayi Samba Sila Samba Sila ka bɔ Senu ni Ala sɔnna Senukaw bɛ di ko k'i fo nse Sila awa n b'i fo a diyara n ye ka baro in kanuba cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen fo u bɛɛ tulo b'i la nin waati in na ka technicien fo a ka baara ɲuman na very good an bɛ CMD baarakɛla n'a ɲɛmɔgɔyaso ma bɛɛ fo u bɛɛ tulo b'i la awa bi babu in i donna du bɛɛ kɔnɔ kuma la surunyana n bɛ min f'i ɲɛna dɔrɔn furu sigilen bɛ seleke 4 de kan furu sigilen bɛ seleke fɔlɔ min ka i da sera o ma o ye ɲɔgɔn bonya ye bonya tɛ furu ko kɔnɔna na furu dama tɛ hawa o tɛ ko ye siga t'o la jɛ o jɛ ni bonya t'a kɔnɔna na o ye jɛlangolo ye wallahi furu sigilen bɛ filanan min kan o ye danaya ye e bɛ da muso la muso bɛ da cɛ la ni danaya banna furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ dɔgɔya barika a nafa banna dɛ kuma bɛ caya furu seleke sabanan o ye sutura ye furu seleke laban a n'a a naaninan nin bɛɛ lajɛlen mana sɔrɔ furu kɔnɔna na fo fɛ ka sɔrɔ furu kɔnɔ n'o ye ɲɔgɔn kanu ye cɛ bɛ a muso kanu muso b'a cɛ kanu e ma mɛn ko kanu ɲɔgɔnmaw fila ko ni kanu tɛ furu ɲɔgɔnmaw ni ɲɔgɔn cɛ a tɔ bɛ kɛ jumɛn ye tɔɲɔ a bɛ kɛ tɔɲɔli ye ɲɔgɔn juguya i bɛ fɛn fɔ maa ɲɛna i k'a fɔ k'a kɔrɔ fɔ a tigilama ɲɛna a faamuyara ni nin naani dafara furu kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ an mago bɛ min na an ka société kɔnɔna na o bɛ sɔrɔ wallahi laadala kuma dɔ bɛ anw fɛ Mali kɔnɔ yan kɛrɛnkɛrɛnya na ne de bɛ kuma in fɔ kuma bɛɛ n ko kuma ye kuma kɔrɔ dɔn ka tiɲɛ kɔrɔ tɛ ne ma sɔn o ye kuma min ye i b'a dɔn wa tuma bɛɛ an cɛw b'a Basulu kuma in kɔrɔ min ye i b'a dɔn ayi ko mana ko bɛn bɛ cɛ la ni muso ye o tɛ tiɲɛ ye de ha wa ko jɛ bɛn bɛ saga la ni ba ye jɛ bɛn bɛ saga la ni ba ye kuma kɔrɔ don nka tiɲɛ kɔrɔ tɛ nɛgɛjuru ka di ye k'a kɛ mais ko muso tɛ se k'o kɛ cɛ la ne ko furu sariya la n ko ne ye fɛn bɛɛ de ta furu sariya hali n'a kɛra 100 pe dɔrɔn o sariya kelen o b'a bɛɛ bɔ balimakɛ e tɛ jɛ ni min ye i muso k'o k'i la ni i bɛ tɔɔrɔ i fana kana k'a la munna e fana b'a k'i muso la a banna ko munna k'e fanga bɛ s'a fanga na wa i bɛ se k'a nɛni wa e bɛ se k'a bugɔ wa awɔ parce que e ye cɛ ye d'accord ni e bɛ se o la kɛ da la k'a fɔ ko fanga dɔ fana bɛ e ka fanga sanfɛ ala fo k'a ɲɛ wallahi o ka fanga ka bon n'a bɛɛ ye banna donc wala n'an ye nin don dɔrɔn ni muso maa si tɛ jɛnna ye muso ka taa sufɛ yala la ayi e min ye cɛ ye e bɛ k'o kɛ muso la ko muso da kana mago la ko munna k'e ye cɛ ye o tuma k'a kɛ so i ka muso ko juru min bɛ na a filɛ nin ye o tɛ nin ye wa awɔ o cɛmasinaw ni furu mankaw hawa y'a ye sa wa n'i ko an ka kuma furu sariya yɛrɛ kan o cɛmasinaw ni furu olu ma kɛ furu kɛli ye fɔlɔ an ka furu kɔnɔna ye nin ye bi dɛ parce que e tɛ jɛnna ye i muso ka taa kun fɛ k'a fɔ ko zora erika k'o na kuma ye ko o muso kelen ko n'u nana ko donc o bɛ si hira la e bolo cɛ jumɛn bɛ jɛn n'o ye a filɛ dɛ mais e bɛ taa fɔ 2 heures du matin dɔw na kuma ye fɔ 4 heures du matin ni muso nana n'i nana tuguni ni muso ka hakɛ min kan ka d'a ma tuguni muso y'o kuma fɔ i b'a fɔ ko fara naani sɛgɛnnenba de don muso de ye sɛgɛn wa yan kɔni tɛ an m'u sɛgɛn a banna donc da la k'a fɔ ko muso ka hakɛ b'i kan n'a ma yafa ma lahara donc lahara kungo don dɛ e m'a ye wa n ko tɔɲɔ de barika ka bon bi n'i da fɛn ma bi fɛn min ni an ka ɲɛnamaya yɛrɛ tɛ taga kɔ n'o ye furu ye wallahi parce que nabi ɲuman 1024 kira 3 ni kira 13 kisi nɛma b'u bɛɛ ye nin bɛɛ lajɛlen nana furu de sira fɛ siga t'a la
an fa hadamana ba hawa ngo furu de kera olu ɲɔgɔn cɛ olu de den tɛ aw ɲɛ wa wallahi an olu bɔnna u ye diɲɛ yɛrɛ jɔ sen de ye quoi ɲɛnama yɛrɛ tɛ taga min ko o de ye furu ye n'aw y'o kɛ tulonkɛ fɛn ye k'o kɛ ma juma fu min ka di n ye ne b'o kɛ ne de ta ye n ka du ye i kɛ den tigi ye ne ye ala ye da la k'a fɔ ko ala faama donc kiriw bɛ tigɛbaga ye ale lahara ale b'a juge dɛ est-ce que santa n'u lahara ko yɛrɛ waasi la a banna o kumana ka fɔ cɛw ye an ka sabali ne min bɛ ka fɔ ne tɛ muso ye a banna ka fɔ musow fana ye olu fana ka sabali kɛwale dɔ la n'i y'a kɛ i cɛ la hali ni cɛ min nɛnɛ a m'i bugɔ don n'a nataw la o b'a segin denw tulo la fo k'a ɲɛ k'a fɔ ko aw ba de delila ka nin ka aw fa la aw ba n'a fa bilala ɲɔgɔn na aw fa de b'aw yɛrɛ ɲini aw ba bolo don n'a nataw la da la k'a fɔ n balimamuso ko o bɛ segin denw tulo la denw caman fara musoman kan a bɛ f'u ye ko ninnu tɛ mɔgɔ furukɛ ɲɔgɔn ye dɔrɔn an bɛɛ lajɛlen ka an ka devoir dɔ k'a kɛ n'o kɛra dɔrɔn an mago bɛ min na société kɔnɔna na o bɛ sɔrɔ sila wala n b'i fo a diyara n ye donc i ka baabu in a ka ɲi kojugu k'an bɛ senukaw bɛɛ fo ala k'i mɛn k'a kɛ Allahumma amin an bɛ Banankɔrɔkaw fo ka Sanankɔrɔbakaw fo Falajɛ Sokɔrɔ Falajɛ Banankabugu Zɛrini an bɛ ninnu bɛɛ lajɛlen fo Basolo oui dɔ bɛ nɛgɛsira la allo o taara e ko min tɛ bɛn e ma e m'a ɲini k'a dɔn min tɛ bɛn i furumuso ma e ka kɛta kɛra o ye aw ko k'an ka ɲɔgɔn bonya o bonya bɛ min Sanba Sila y'a fɔ sansan e ko ne kana fitiri kana ne sɔrɔ n kunfɛ e n'a ye ka tagari fitiri tɛ e yɛrɛ sɔrɔ yen n ka mi ɲɔgɔn lamɛri an bɛ ɲɔgɔn bonya de an bɛ ko to ɲɔgɔn ta la de o de bɛ Karatabugu mɛn si la ala k'an bɔ tɔɲɔ kɔnɔ i bɛ taa nɔfɛ don min na fana baya di kan min kan dɔ bɛ nɛgɛsira la allo ne ba n senu la Jalo somɔgɔw bɛ di tɔgɔ duman jamu duman Alijuma Togo Bumuli sugu ni mɔgɔw bɛ di nɔ baasi foyi t'o la Bozolakaw ni Ɲarilakaw baasi foyi tɛ mɔgɔ si la yan alhamdulilayi o diyara n ye Alijuma aw yɛrɛ don baasi t'aw la wa an bɛ ala tanu kosɛbɛ baasi foyi tɛ ala kana baasi kɛ an si la Allahumma amin ka dugawu kɛ ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen ma amin i bɛ baabu na bi ye baabuba de ye fɛn bɛɛ bɛ basi hakili de fɛ n'o tɛ furu fɔlɔ furu ani sisan kelen tɛ dafaraba de bɛ fɔlɔ ta ni sisan ta cɛ kana dan yɛrɛ a tɛ dan yɛrɛ a ko ma nɔgɔ a bɛ daban hakili de la halisa an balimamuso bɛ taa furu la ani an kɔrɔkɛ munna muso ta an bɛ dugawu de k'o ye ala ka hakili ɲuman di o fila bɛɛ ma amin parce que fɛn ye hakilina de ye ni hakili ye jɛ dɔrɔn ko in ma nɔgɔ yayi sawa n'o tɛ mɔgɔ min ye a ka den ta ka d'i ma a ye koba k'i ye dɛ e b'o sara sɔrɔ a sara tɛ yen ne ba k'a bila fo jamana ni jamana a ko ma nɔgɔ t'a cɛlasigi la an balimamuso minnu fana filɛ nin ye olu fana u ka mɔgɔ lamɛn dɛ ko dɔ bɛ yen ni dimi dama tɛmɛna dɔrɔn a bɛ na ni cɛnni de ye a bɛ kɛ juguya ye a ko in baji bɛɛ o de ye ni dimi tɛmɛna hakɛ dɔ kan an bɛ ala deli ni y'a dɛmɛ an bɛ ala deli ala ka hakili ɲuman di an fila bɛɛ lajɛlen ma cɛ ani muso Allahumma amin ya rabbal ni a ye ɲɔgɔn faamu dɔrɔn gɛlɛya mana cogo o cogo a bɛ tɛmɛ n'ala ka jɛ ye kɔni donc an bɛ deli ala ka hakili ɲuman di an bɛɛ lajɛlen amin ya rabbi ala ka jamana basi amin an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo bɛɛ tulo b'i la i Togo Jalo nse nin tun ye nɛgɛjuru sira laban talen nɛgɛjuru sira ni o datugulen waati bɛ k'i sɛnsɛn ka na an bɛ Katikaw fo Katina Lamini an bɛ Dugabugukaw fo ka Sebejanakaw fo Kati Fuga Katidral Kati Malibugu an bɛ bɛɛ lajɛlen fo fɛn o fɛn sigilen bɛ nin waati in na
k'an lamɛn radio chaîne de kan Basolo ne hakili la kulusi ɲigini o ka fisa ni a jenini ko dɔ ye sanba jo ye k'a ti wɛrɛ cɛkun bɔ e min tulo bɛ nin na nin waati in na ala k'a kɛ hakili ɲuman y'i bolo ala k'a kɛ laseginko ɲuman ye anw ni e bɛɛ lajɛlen ma a bɛɛ bɛ fɔn anw musow de ye a bɛɛ bɛ da anw de kan anw de y'a bɛɛ kunbagaw ye an mɔmusow n'an tulomasamaw n'an fufafu a n'an baw olu ye mun kun anw bi musow ni anw denmusow minnu nalen yari olu bɛna se k'o kun wa o tuma n'i ko ko mɔgɔ ka tilen i yɛrɛ fɔlɔ ka kɛ tilenbaga ye n'i kɔnɔ tɛ nin fɛ i bɛ min fɛ i b'o tira a tigi la a b'a dɔn o la ko a tɛ nin fɛ mankan tɛ ka nin k'a la nka e ko mɔgɔ ma ne tɛ nin fɛ e yɛrɛ y'o kɛbaga ye a fana b'a sago k'i la dɛ anw ka furu y'o de ye bi jemafutisme ɲɔgɔn tɔɲɔ ɲɔgɔn tɔɔrɔ ɲɔgɔn labila tigɛ ɲɔgɔn na an ka sabali siniɲɛsigi ye denmisɛnninw ye denmisɛnw tɛ ladonko ɲuman sɔrɔ k'an t'o la dɛ an ka ko to ɲɔgɔn ta la fugariya tɛ o ayi e hakili la k'i ma bɔ su fɛ k'a bɛ fɔ k'e ye fugari de ye n'i ma si ka yala ka tilen ka yala a bɛ fɔ k'e ye fugariya o tɛ tiɲɛ ye teri jugu ka n'i nɛgɛn k'i bila kojugu kan k'i bila sira jugu kan a dɔw yɛrɛ bɛ bɔ kɛ su fɛ hali taa yɔrɔ t'u la sanji min bɛ senna nin waati in na n'i ko i tɛ fa i ka sufɛ yala la ji b'i folofolo ka sisi ka se n'i ye yɔrɔ dɔ la e min ka feere yɛrɛ tɛ daminɛ ni fitiri ma seli sabali k'i don waati don sokɔnɔna la i ka taa ka bɔ i ka sokɔnɔna ko kalama i ni furuɲɔgɔn aw ka baro kɛ aw ka ɲɔgɔn masala aw ka ɲɔgɔn kunbilenna don mun tɛmɛna tile kɔnɔna la t'o kɔntɔrandi k'a ye kɛ i ma solution sɔrɔ min na i ma minɛcogo sɔrɔ min na i ma taasira sɔrɔ min na a ka ca ala fɛ n'i y'a ɲɛfɔ a ɲɛna ale bɛna ni hakilina ɲuman dɔ ye ka di i ma i bɛ bɔ f'an ye nka n'i y'a bɛɛ dan i yɛrɛ ma i don ɛri ye nin ye n'i bɔ ɛri ye nin ye kuma tɛ ni mɔgɔ cɛ ko duman caman fana bɛ f'i kɔ so kɔnɔ dɛ o tuma sabali i denw ka se ka lamɔko ɲuman sɔrɔ u ka se ka taabolo ɲuman sɔrɔ u k'a fɔ kabi anw bangena anw m'an fa ye nin na anw fa ma deli ka don fajiri abada fitiri tɛ se ka i to kɛnɛma anw fa ka du kɔnɔ denw fana k'u disi gosi n'u faw ye dɔɔni nka n'i y'a mɛn e ma se k'o si ɲɛnabɔ e ma se k'i yɛrɛ régler fɔlɔ e bɛ se ka mun fɔ i muso ɲɛna i furumuso ye ni ɛri k'i sɔrɔ so kɔnɔ ni ɛri ka n'i sɔrɔ yan n'i y'a mɛn i bɛ mɔgɔ contrôler o k'a sɔrɔ waati b'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ so kɔnɔ fɔlɔ mais e ko fitiri ka n'i sɔrɔ kun fɛ e yɛrɛ bɛ fitiri kɛ soni kungo cɛ e bɛ fitiri seli kun fɛ fitiri seli yɔrɔ yɛrɛ tɛ e bolo o bɛ ɲɛnabɔ cogo di ne bɛ min ɲini an ka maakɔrɔw fɛ a bɛɛ fɔra anw musow de ɲɛna ladilikan bɛɛ dira anw de ma olu tun ye kunun tiɲɛw ye nka bi bi in na a y'a ɲini a ka cɛw fana don bulon kɔnɔna la a ka bilasirali kɛ ni u fana ye kuma minnu kan ka f'u ye a y'a f'u ye n'i ye muso ta i ni nin de ka kan muso ka hakɛ ye nin de ye furuɲɔgɔnya hakɛ ye nin de ye i k'i jija ninnu na i kana bɔ ninnu kɔnɔ a kan'u t'u yɛrɛ ma ala ka garizɛgɛ ɲuman d'i ma ala k'i sɔn muɲu ni sabali la o bɛ fɔ anw ye a y'u fana bilasira dɛ dɔ de bɛ k'a den bɔ a yɛrɛ la k'a di i ma danaya de don jigiya de don a tɛ k'a den bila ka na baarakɛdenya la aw ka so dɛ a tɛ k'a den bila ka na jɔnya la aw ka so dɛ a bɛ ka na furu tɔgɔ ni furu danbe de kama bari muso danbe ye furu de o tuma a ye furu in tɔbɔtɔ ɲɔgɔn bolo an k'a ladon ɲɔgɔn bolo ka ɲɛ an bɛna jɛ ka minnu di n'o ye denw ye olu ka kɛ don dɔ ɲɛjɔbagaw ye olu ka kɛ faso tabagaw ye don dɔ la olu ka kɛ faso jɔbagaw ye don dɔ la Basolo
waati ko fɔlen k'i sɛnsɛn ka na nanzara kunnafoni dibagaw olu labɛnnen don an bɛ foli kɛ ka ɲɛsin aw ma aw minnu y'aw sigi ka 19 sur 20 lamɛn ni sanga damadɔ in kɔnɔna la aw ni ci aw yɛrɛ ye ala ka kanu to madame Tunkara Mariam Jalo a ka foli bɛ yan nɔ hali n'a ma kɛnɛ sɔrɔ bi aw basolo ne bɛna wuli sisan technicien waraba Sulemani Sanogo very good i ka foli bɛ yan an bɛ dugawu kɛ ya rabbi ala ka sanji samiyɛji ala ka tɔ tɛmɛ ko ɲuman nɔgɔya aw ni ci aw yɛrɛ ye Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci an ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio